dɔ dante foli min na k'a fɔ ko aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye Mifa Sport ye ale bɛ bɔ Amadu TV Jabaranin kan sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati bi komi n kelen tɛ yan nɔ ni n barokɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn bolo n'aw ye Momo ye Momo folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Yusuf an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn ɲɛ bɛ an na nin wagati in na k'a fɔ k'u bisimila farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin y'o sigilen kosɛbɛ. Momo kunnafoni bakuruba 3 ɲɔgɔnna b'an bolo ani kunnafoni misɛnnin caman an b'an ka kunnafoni daminɛ ni handball ye an bɛ kunnafoni b'o kɔnɔna la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'o da mɔgɔw tulo kan ka bɔ yen nɔ Mali match amical Algérie an b'o da mɔgɔw tulo kan ale ni coupe du monde n'o bɛna daminɛ sini yɛrɛ an b'o fana kow da mɔgɔw tulo kan ani kunnafoni misɛnnin minnu mana sɔrɔ an bolo kɔrɔ n'Ala sɔnna an b'olu lase mɔgɔw ma. Mo bibi na an b'a daminɛ ni handball ye handball ministre des sports olu ye an ka fédération mɔgɔw bisimila o kɛra alamisadon tɛ alamisadon nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati o tɛmɛnen ni sanga 30 ye a y'u recevoir ministre so la donc u ye mɔgɔ mun ye sa o ye fédération yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Mohamed Cherif Tunkara ye ale de tun b'u ɲɛ u taara ka taa médaille de bronze an y'u ta Guinée Conakry an ka junior donc kariw kɛra 5e ye donc u bɛɛ taara ka taa u bɛɛ reçoit ɲɔgɔn fɛ ja minnu tɛmɛn'o la an ka jɛ an k'olu jara u la ye. dɔw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen na Momo an bɛ taa an ka kunnafoni kun filananw na n'o ye handball européen n'an tɔ ka jateminɛ féminine o ye musow ta ye Faransi Norvège Norvège ye Faransi minɛ k'o dasi 20 ani 28 Danemark ale ni Monténégro olu ye Danemark ye Monténégro ci 27-23 donc dimanche in na Monténégro bɛ ni Faransi bɛna jouer o tɛ 3e place ya ɲini na jɔyɔrɔ 3nan nɔfɛ donc final ba yɛrɛ o bɛna kɛ Danemark ni Norvège ye a bɛɛ bɛ kɛ o don kelen donc i yɛrɛ mɛna i bɛ handball dɔn. Oui, n bɛ dɔɔnin dɔn handball la ale ni ballontan yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin hali ni y'a sɔrɔ ale bɛ kɛ ni bolo de ye mais an y'a ye ballontannaw yɛrɛ ka gardien bɛ to ka handball gardien ladege kuma dɔw la voilà donc fɛn fila ninnu ka surun ɲɔgɔn na n bɛ dɔɔnin dɔn ale la an b'a fɔ ninnu ye farikolo ɲɛnajɛw ye an b'a fɔ maliyɛn ka jateba t'u kan nka an bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ mun na i n'a fɔ an ka denmisɛnninw bɔra san challenge la Guinée an ka juniorw n'o ye U18 ye olu ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ U20 ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ donc ninnu ye sport ye n'u dɛmɛna an dalen don a la an bɛ se ka nɔ bɔ a la kosɛbɛ parce que an ma deli ka taa compétition a Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ kan fɔlɔ donc il faut an ka fɛɛrɛ ɲini an ka équipe ɲɛnamaw dilan pour que an bɛ se ka ye olu kɛnɛw kan cogo min na tubabu ka politique kɛ dɔrɔn ekɔlisow la sport sugu ninnu filɛ n'u donna ekɔliso kɔnɔnaw na k'a essayer ka équipe dilan ekɔlisow la denmisɛnninw b'a dɔn o la tagalen ɲɛfɛ a bɛ na diya u ye. I ka o kuma latigɛ tɛ fédération kura min nana sisan ligue kura min nana disons o ligue kura y'o ko daminɛ o ligue kura wulila ka se lycée Philippe Labo Sissoco o kun fɔlɔ kɛra nɔ handball à l'école denmisɛnnin fitininw de bɛ jouer terrain kan et puis fɛnkɛ siman terrain tɛ dɛ bɔgɔbilennin kan donc u bɛ jouer handball mais handball terrain bɛ ci a kan quoi i ye se k'a faamu voilà donc an bɛ taa an ka kunnafoni 3nan kun nɔfɛ filanan sakɛ. Filanan
o tɛ o tɛ dɔ wɛrɛ ye o ye labɛn balontan minnu tun bɛ ka kɛ n'an b'a fɔ ma ko match amical badenya balontan Algérie ale tun ye Mali invité an b'a fɔ dolantan a kɛra araba tɛmɛnen Mali jouera ni cɛden 11 mun ye fɔlɔ kalamani 22 ale tun bɛ Ismaël Diawara kɔ la kalamani 5 o bɛ Boubacar Kiki Kuyate kɔ la kalamani 15 ale tun ye Mamadou Fofana ni bɛɛ b'a wele ko Nojo kalamani 2 o bɛ Amari Traoré kola ale yɛrɛ y'an ka jalatigi ye kalamani 6 o ye Masajo Aidara ye o kɔfɛ kalamani 11 ale bɛ Lasana Kulubali kalamani 18 o ye Cheikh Oumar Dougouré kalamani 12 o tun bɛ Boubacar Traoré kɔ la kalamani 7 tun bɛ Nene Dorgeles kɔ la kalamani 23 o ye Ibrahima Kone kalamani 9 El Bilal Touré ninnu cɛden 11 de fɔlɔ ni Algérie y'a daminɛ an b'a fɔ k'a daminɛ dolantan daminɛ la fo ka taga se sanga 20 fɔlɔnan na Algérie ale fanga bonyara kosɛbɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nka sanga 20 tɛmɛnen kɔ an b'a fɔ an ka aigle u ye ballontan ta u tɛgɛ la o mun yɛrɛ kɔnɔna na u ye occasion camanw sɔrɔ u sera ka Algérie dominer mais fam taga se sanga 45nan ma Algérie bɛ contre dɔ sɔrɔ contre nin kɔnɔna na u bɛna penalty sɔrɔ penalty nin bɛ da mun ye Marez ye ale bɛ o yɛlɛma o bɛ kɛ kelen ni kanangolon ka taga Algérie kanu na donc an bɛ bɔ o la an bɛna sanga 2nan na an nalen sanga 2nan wagati la an b'a ye aigle u ni hakilina wɛrɛw bɛ na hakilina mun kɔnɔna na an b'a ye arbitre yɛrɛ bɛ fili dɔw kɛ f'an ka jalatigi ale bɛ dimi a bɛ ballon dɔ ci a tɛgɛ la duguma arbitre bɛ carton jaune d'a ma donc dege karamɔgɔ b'ale bɔ ka Falaye Sako don Falaye Sako yɛrɛ donnen dɔrɔn a tɛ mɛn sanga 59nan ale bɛ ballon dɔ ta ka yɛlɛ n'a ye a bɛ centre kɛ donc Masajo bɛ bɔ ka na ballon ni ba de bɛ gosi fo jɔ kɔnɔ an b'a ɲini limanaw fɛ u ka bin nin lajɛ bin ni cɛ ɲana kojugu kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ an b'a fɔ an ka aigle jɔ a jɔyɔrɔ la u ye ballon ba de ta nin kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka denmisɛnnin dɔ fana bɛ yen n'o ye Nene Dorgeles a bɛ san 19 na nin wagati in a bɛ dolantan tɔ min na o ye Westerlo nka a singalen don olu ma min ye Red Bull Salzbourg n'ale bɛ Autriche olu de y'a singa Westerlo ma Belgique ballontan nin kɔnɔ an ye ale ka jateminɛni dɔw fana kɛ a ka participation équipe yɛrɛ dɛmɛni na ale fana ye fɛn mun yira an bɛ to k'o fana lajɛ kosɛbɛ
n'an bɔra yen an ye remarque fitinin min kɛ o tɛ dɔwɛrɛ Mali ka équipe k'a daminɛ gardien la ka na kɔfɛla la ka na cɛmancɛ la équipe ka ɲi kojugu mais ɲɛfɛ bi an mago bɛ dolantana la dolantana min bɛ bi don kosɛbɛ n t'a dɔn n'i y'a faamuya n y'a faamuya o bɛ Mali ka équipe jɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon n'i dun y'a jate minɛ an bɛ an ka fédération ɲɛmɔgɔw ani Mali ballontan ɲɛmɔgɔw u ka a essayer ka politigiw changer walasa binationaux dɔw bɛ yen an bɛ se k'olu sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka denmisɛnnin dɔw bɛ kɔfɛ nka u nataw dalen don Faransi kan bon foyi tɛ se k'o ban discours de bɛ na n'u ye ani politique wɛrɛw de bɛ na n'u ye n'i y'o ballontanna dɔw yɛrɛ lajɛ dɔ bɛ yen n'o ye Alassane Pley ale bɛ Allemagne Moussa Diaby ale bɛ Allemagne fo ka se Moussa Dembélé ma ninnu ye ɲɛfɛmaw ye bi mun bɛ se ka Mali dɛmɛ an mago bɛ fɛn mun na ni tubabu yɛrɛ b'a fɔ ma ballontan na des chasseurs de but ou bien des tueurs c'est-à-dire a mana gɛlɛya cogo cogo n'i ye occasion sɔrɔ o b'a don o de b'a to hali an bɛ taga Coupe d'Afrique la an bɛ ballon ɲumanw ta mais an bɛ bɔ donc an bɛ o fɛn ninnu kɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka solution ɲini o la ballontan baraji ye voilà i y'a faamuya ballontan baraji ye bi ye n'o ɲɛw sera ka sɔrɔ n dalen don a la équipe nin hali bi dɔ bɛ se ka fara a ka fanga kan sinon match nin an b'a fɔ a ɲana a kɛra labɛn ye Algérie an b'a fɔ ale ye équipe ye tɔ min fanga ka bon ni Mali sera ka taga Nil k'olu fɛ yen o b'a yira ko équipe jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ d'accord an bɛ bɔ yen nɔ sa an bɛ taa coupe du monde bunakun kan kosɛbɛ Momo n'an donna coupe du monde bunakun kan coupe du monde an bɛna daminɛ a palmarès la fɔlɔ maa minnu ye coupe du monde ta 1930 Uruguay ale ye jɔnjɔn ta o y'a tako fɔlɔ yɛrɛ donc o mana bɔ yen nɔ 1934 Italie y'a ta ale y'a ta ko fila ka tugu ɲɔgɔn na 1934 ani 1938 donc Italie bɔlen nɔ Uruguay nana nkɔ tuguni ma wagati Uruguay kun ka ɲi dɛ Uruguay kun ka ɲi jamana kɔrɔbaw don ballontan na jamana minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ donc Uruguay bɔlen nɔ RFA RFA ale kun ye Allemagne kun kelen don ka Europe tile bi yan jamana dɔw fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ f'a ma ko République fédérale d'Allemagne voilà donc olu fana y'a ta en 1954 mais Uruguay y'a ta 1950 olu y'a ta 1954 Brésil ale y'a ta ko fɔlɔ kɛ en 1958 donc ale y'a ta ka tugu ɲɔgɔn na a tilala ka ta ka tugu 1962 donc o bɔlen 1966 Angleterre nan'a ta o kɔfɛ Brésil tilala ka segin ka na kɔ tuguni ka na n'a ta en 1970 Pele ninnu o ka Pele ninnu ka tile de 70 donc o bɔlen kɔfɛ RFA tilala ka n'a ta République fédérale Allemagne olu y'a ta 1974 donc o bɔlen Argentine fana y'a ka ta ko fɔlɔ kɛ en 1978 donc Italie ale y'a ta o kɔfɛ en 1982 82 bɔlen kɔfɛ Argentine tilala ka n'a ta en 1986 o bɛɛ ye jogo ninnu ye o ye jogo Maradona ninnu ye o kɛra ka wagati o kɛra olu ka wagati la donc o bɔlen kɔfɛ 1990 République fédérale Allemagne olu y'a ta n'o ye RFA ye a ko nana tuguni donc Brésil ka sɔrɔ ka na o la 1994 Brésil y'a ta 1998 Faransi y'a ta o ye Faransi fana ka fɔlɔ ye o ye Faransi ka fɔlɔ ye donc Brésil tilala k'a ta tuguni safurula ye 2002 Brésil y'a ta 2002 est-ce que o ma kɛ Ronaldo kɔrɔbɔrɔ fana ka taa o kɛra Ronaldinho fo ka se Rivaldo ninnu ni Carlos ninnu Cafu o k'olu ka wagati ye donc 2006 Italie nana ta en 2010 Espagne y'a ta o fana kɛra Espagne ka tako fɔlɔ Espagne ka tako fɔlɔ mɔgɔw hakili b'a la a kɛra Barça yɛrɛ bɛ san na wagati min na ni Espagne ka équipe nationale yɛrɛ bɛɛ kun ye Barça ye i b'a jate minɛ kɔfɛ i bɛ Puyol sɔrɔ i bɛ Piqué sɔrɔ yen donc n'i nana camancɛ la Busquets Iniesta Xavi fo ka taga se Pedro ninnu ma nin kɛra o san de la donc a sen fɛ fo u ka Casillas u tun bɛ jɔ kɔlɔsi mais u tun tɛ Barça la u tun bɛ Real Madrid la o wagatiw la kosɛbɛ donc o bɔlen kɔfɛ 2014 Allemagne y'a ta donc 2018 Faransi tilala n'a ta tuguni Faransi y'a ta olu fana ye génération wɛrɛw ye génération min n'i ye a jate minɛ i bɛ se ka Paul Pogba fɔ n'a farafinw ka ca Ousmane Dembélé Kylian Mbappé fo ka se Griezmann ninnu ma voilà ka se fɛn u ka camancɛ in sa N'Golo Kanté ninnu effectivement
fo a wagati u y'a critiqué ko africain ye africain cɛkɔrɔba dɔ ko tɛ minɛ k'a fɔra ko farafinna bɔra ko mais ko n'i ye matchw lamɛn k'i bɛ Ngolo Kanté mɛn i bɛ Ousmane Dembélé mɛn i bɛ Mbappé ni Pogba mɛn ko ayi ko Afrique bɛ hali bi. D'accord bɔlen ko sisan an bɛ 2022 la 2022 jɔn de bɛna ta. ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ ba i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bɛ daminɛ sini dimanche don n'o o kan ka bɛn novembre kalo tile 10 ma tile 20 ma plutôt nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati an b'a fɔ Qatar ale ni Équateur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Qatar ale yɛrɛ ye tulonna bɛnbaga ye donc o dolantan kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ nka ale kɔfɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 21 farafinna bɛ don dan na awɔ mais yanni farafinna ka match cɛ an b'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati la Angleterre ni Iran olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 Sénégal ale ni Hollande bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin dolantan ka di kosɛbɛ kosɛbɛ voilà ni yɔrɔ ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kun dɔɔni na farafinna équipe bɛ yɔrɔ min na olu ye anw ka ko ye kosɛbɛ bon Sénégal yɛrɛ fan fɛ an bɛ se k'a fɔ an degunnen don dɔɔni ka sababuya kɛ an ka kɛlɛcɛfarin n'o ye Sadio Mané ale banara bon bana min kun don mɔgɔw kun y'a négligé mais depuis a wagatiw la ne yɛrɛ ye publication dɔw kɛ k'a fɔ n ka coupe du monde banna mais hali ni y'a sɔrɔ Sénégal mun ye u ka équipe nationale médecins olu tun bɛ ka mɔgɔw la rassurer mais ne ye blessure nin ye cogo min na péroné de don o ye kalo 2 problème ye bon o tɛ se ka furakɛ semaine kelen kɔnɔna na a ma nɔgɔn donc an y'a ye kunun sini ka na kunun kɔnɔna na u ka docteurw yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di mɔgɔw ma Sadio Mané a tɛna na se ka ye coupe du monde kɛnɛ kan vraiment an ma jigilatigɛ nka a bɛ an jɔrɔ dɔɔni sabula an ka kɛlɛ cɛfarinw a ka d'an ye olu ka ye kɛnɛw kan donc malheureusement Sadio Mané ale tɛna ye Sénégal fan fɛ nka an dalen don a la balontanna wɛrɛw u bɛna na se ka farafinna jɔyɔrɔ fa ni o banna nɛgɛ kanɲɛ 19 mun ye États-Unis voilà ale ni Pays de Galles olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye tile fɔlɔ balontan ye groupe B la donc a bɛ continuer o togo la fo ka taga se groupe C ma nɛgɛ kanɲɛ 10 o kan ka bɛn novembre kalo tile 22 ma tɛnɛndon Argentine ale ni Arabe Saoudite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon Argentine fɛnɛ fan fɛ an y'a ye Lionel Messi a ma entraînement kɛ équipe fɛ a tun bɛ salle kɔnɔ musculation na bon mɔgɔ caman jɔrɔ la ko est-ce que a banalen don a ma bana mais u bɛ ka repos dɔɔni d'a ma parce que a ka saison balontanw bonyara a ka ca Ala fɛ Argentine ka match fɔlɔ a bɛ ye o la ni Ala ma basi kɛ o la nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw Mexique ale ni Pologne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe D kɔnɔna na an bɛ a ye a bɛ continuer 13h wagati la mun ye Danemark ale ni Tunisie fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tunisie mun yɛrɛ ye Mali éliminé hali bi n'a ma se ka kun an fɛ voilà vraiment ni ma kun an fɛ kosɛbɛ donc Tunisie ale ni Danemark olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 Faransi Australie olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka tagalen ɲɛfɛ an bɛna na to ka programme jaabi di mɔgɔw ma ni Ala ma basi kɛ n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ mais nin ko in na e yɛrɛ kɛmɛ ka équipe jumɛn e ka équipe fɔlɔ jumɛn bɛ e bolo coupe du monde in na coupe du monde in na n'i y'a lajɛ équipe favori damadɔ b'a la favori fɔlɔ ye mun ye i bɛ se ka na ni Argentine match 30 nin kɔ mɔgɔ ma ci awɔ ale de bɔra ka Copa ta donc hali u bɛ mun ye Sud Amerique champion ni Europe champion u b'olu bila ɲɔgɔn na Europe champion a y'a humilier de 3-0 ala ma gɛlɛya donc mɔgɔ b'a fɔ Argentine ale ka ɲi n'i bɔr'o la i bɛna Brésil ka ɲi kojugu Brésil fɛnɛ ka tɔn dafalen don u fɛnɛ tagacogo ka ɲi hali éliminatoire olu de kɛra premier Brésil kɔnɔ fɛn na continent sud américain na donc Brésil kɔfɛ n'i nana Europe i bɛ taga Hollande sɔrɔ yen Hollande kɔfɛ i bɛ Belgique sɔrɔ Belgique kɔfɛ fɛn min ye Portugal denmisɛnnin ɲumanw b'u bolo donc mɔgɔw sigilen don k'olu fɛnɛ kɔnɔ i m'a ye bon kɔfɛ Espagne fɛnɛ bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ y'a ye hali Espagne Barça ka joueur 17nan ale welela kunun ka sababuya kɛ Gaya ale banara mun ye Balde mun bɛ jouer latéral la denmisɛnnin dɔ san 19 u y'ale wele ka fara Espagne kan kunun ale fɛnɛ bɛna fara Espagne ka équipe kan bon n'an nana anw yɛrɛ fɛ yen farafinna an bɛɛ jigi dalen don Sénégal de kun kan bon an ma jigi tigɛ mais Sénégal kɛlɛ cɛfarin min b'a bolo n'o ye Sadio Mané ale jɔyɔrɔ ka bon bon Sénégal ka équipe ale de fɛnɛ kɛra farafinna anw ka ŋanaminɛŋana ye donc anw ka favori ye Sénégal ye ni mɔgɔ bɛ se ka i kun bɔ ji la anw ye o ye Sénégal ye nka Sénégal kɔfɛ an b'a fɔ Maroc ka wusa Maroc ale ka wusa kosɛbɛ bon Tunisie tiɲɛ yɛrɛ la ale ka fɛgɛn
an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Tunisie surtout a bɛ poule mun na hali Tunisie na cogo n'i y'a ye an bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛ ka ko de ye Tunisie na Mali ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ni bɛnbaliya sinon hali Tunisie bɛ Mali éliminer ni 1-0 ni mun ye maliyɛnw yɛrɛ de y'a don u yɛrɛ kun ouais voilà donc du coup Tunisie ale fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ bon Ghana bɛ yen Ghana ka wusa i m'a ye Cameroun fɛnɛ bɛ yen i m'a ye bon hali Cameroun fɛnɛ la an b'a fɔ kɛlɛ cɛfarin bɛ Cameroun fɛnɛ bolo sisan voilà ale bɛ jouer Bayern na ale fɛnɛ kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ɲɛfɛmaa don nin wagati in na donc a ko ninnu bɛ yen sa an kɔni an bɛ dugawu de kɛ farafinna jɔyɔrɔ bɛ se ka tintin sɔrɔ cogo min na o y'an ka laɲini ye hali n'i y'a sɔrɔ tubabuw ka équipe ninnu u labɛnnen don ka tɛmɛ anw kan n'i y'a jateminɛ u dafalen don n'a ye kosɛbɛ d'accord est-ce que nin tɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la an bɛ kunnafoni laban mun di dɔrɔn o ye an ka championnat national ale match en retard o sera ka kɛ an b'a fɔ mun ye AS Real ale ye sebaya sɔrɔ yelen olympique kan kelen ni Kalangolo o tun ye tile fɔlɔ balontan ye sabula AS Real ale tun bɛ coupe CAF la dolantan nin yɛrɛ a binni kelen a donna mun ye Lamine Traoré fɛ sanga 7nan wagatiw la Joliba AC ale ta ma se ka kɛ sabula a ka joueur dɔ bɛ équipe nationale la ni o tɔgɔ ye Seydou S Kulubali donc o kama fédération ye ale ka fɛnw bɔ a ma donc an b'a fɔ o de y'an ka kunnafoni labanw ye olu de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na foli kan b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ma an bɛ bɛɛ fo u ka kanu n'u ka cɛsiri la an bɛ k'an bɛɛ d'u ma u ka hali bi u sɔgɔlen to an na ni Ala sɔnna a ma coupe du monde kunkun n'a ɲɛɲɛ ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni diɲɛ kurukara kɔnɔ u bɛna sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bi na an ka nɛgɛ karafe juru o tun bɛ Kansutu Jarama bolo Salimata Kamara ale tun bɛ caméraw la donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a k'an bɛn diɲɛ waati